Biye kari Desanburu kalo tile 14 san 2025 nɛgɛ ɲɛ 20 ale ye sanka 30 sɔrɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. An balima bamanankanmɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabarani kɔrɔ yasa bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV série 2 bamanankan kunnafoniw na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'a waati selen. Projet ba nun donna Mali jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko projet une victime de la route ale hakilina ye min sigira sen kan an balimamuso Sise Asitan Jane fɛ baara kofɔlen a kɛra ka sanga ni ani jɛkulu min bɛ n'o fond d'appui au moteur du changement FAMOC a tako filanan nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen a hakilina bɛ nun don minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛn Danemark jamana olu bɛ ka kɔkɔrɔma don baara kofɔlen kɛra ka bɛn sibiri Desanburu kalo tile 13 san 2025 a kɛra Korofinakaw fɛ yen nɔ Bamakɔ sigida fɔlɔ la musokunda o soba kɔnɔna na. Série 2 jabarani so tɔgɔ la Aminata Traoré a n'a ka jatala Baba Keita olu ye baaraw seereya. Ni sigi min ɲɛnamayalen filɛ nin Madame Sise Asitan Jane n'a ka maaw fɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka n'u ka projet n'o babu bɛ tali kɛ ni maa kelen sirabanka kasara sɔrɔ a b'i n'a fɔ du bɛɛ de jigiya taara a fɛ. N'a bɛ fɔ o ma nanzarakan na une victime de la route égale à une famille brisée. Kana o baaraw nun doni kolongo karili kɛ ka masala siraban kasara kan a n'a kɔlɔlɔw fo ka taa se projet in yɛrɛ ka baara ɲɛbilaw ma min bɛɛ jigiya talen don fond d'appui au moteur du changement bakuruba la FAMOC o maaw fɛ ministère des affaires étrangères du Danemark maaw tɔgɔ la. Projet in ne yɛrɛ ka hakilina ye komi ne filɛ mɔgɔ caman bɛ se ka hali nin bɛ se ka balo la ka ne ye nin sira kan bi. Mais ne sociologue de an bɛ jateminɛ caman kɛ fɛn fɛn bɛ société touché an bɛ jateminɛ k'a kan n'an bɛ se k'an seko mun k'a kan an b'a k'a kan. Projet in kuntala man jan mais an b'a jigiya ko nin ye ko daminɛ ye k'a bɛna na janya k'a sababuya kɛ aw yɛrɛ ye faamaw ye bi yan nɔ kɛnɛ kan u ye kuma minnu fɔ donc sinon projet in ye kalo 7 de kalo 7 in kɔnɔ an banbalen bɛ ko 2 kan ka formation kɛ telimanitigi ninnu ni tricycle bolila ninnu ka mɔgɔ 100 ta olu la k'olu former ba kɔfɛ ka mɔgɔ 100 ta k'olu former ba ɲɛma donc an y'an basé u ka ɲɛmɔgɔw kan leaderw kan n'olu formera an b'a jiga k'a fɔ olu fana bɛ taga ka taa ci lase u bɛ jɔ yɔrɔ minnu na n'u b'a fɔ k'u ka place olu fana ka se ka taga o mɔgɔw la former o mɔgɔw former donc an basé le mot kan an bɛ tila ka na kalo 3 wɛrɛ ta ka bɔ Bamako ka jɔ siradaw la an yɛrɛ ka mototigiw ni katarantigiw k'u la jɔ k'u la sensibiliser u ka casque don u k'u ka vie protéger u ka mɔgɔ wɛrɛw ka vie protéger donc formation ni kɔfɛ sensibilisation ni terrain bɔra kan an bɛ tila k'a kɛ a bɛ n'a ye réseaux sociaux kan formation in bɛ na continuer kalo 4 réseaux sociaux kan pour ka mɔgɔw la sensibiliser a bɛ laban ka kuncɛ ni juillet dɔ ye donc juillet nin bɛ kɛ réseaux sociaux kan ni mɔgɔ minnu sera ka kɛ gagnants ye mɔgɔ 30 bɛ t'o la projet clôture do kala de ale fɛn belebeleba do. Ni sigi in kɔnɔna na maa caman de sɔrɔla ka Madame Sise Asitan Jane ka baarakɛtaw seereya u ka commune kɔnɔna na. Anw mairie ni ko bɛ ka an kɔnɔ gan bi an bɛ ko mun ye an ka sirabaw ka denmisɛnw ka kɛwalew fɛ denmisɛnw yɛrɛ dɔrɔn tɛ mɔgɔkɔrɔba dɔw b'a la donc ni jɛkulu sɔrɔla mun ye ko k'a bɛ laseli kɛ ka lafaamuyali kɛ k'a fɔ danger mun bɛ tiɲɛni mun bɛ kasara mun bɛ sirabaw kan ko mɔgɔw k'o faamuya k'u janto yɛrɛ la o ma anw mairie dɛmɛ an ka baara la sabula n y'a fɔ anw yɛrɛ ka baarakɛminɛn dɔ bɛ n'an b'a fɔ ko PDSEC n'i y'o acte dɔ ta sécurité routière b'a la an ka commune kɔnɔ denw ka lakana sirabaw kan o actes b'a kɔnɔna la notamment sensibilisation b'a la ka dɛmɛw don hali dɔgɔtɔrɔso la n'u taara furakɛliw la ni kasara ye mun sɔrɔ k'o dɛmɛw don o b'anw ka fɛn na donc ni an ye sigida la mɔgɔ sɔrɔ mun b'o ŋaniya ta u b'o kɛwalew ta k'anw dɛmɛ an ka baara la anw yeli sɔgɔmada in na yan nɔ ou bien wulada in na yan nɔ o tun ye wajibi de an kan ka y'a kɛnɛ kan ka n'a fɔ an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo an b'u accompagner u ka nin kɛwale in na. Fond d'appui au moteur du changement bakuruba la FAMOC 2 olu ka laseliw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Madame Sise Asitan Jane ko muso cɛsirilen don min ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ projet baaraw lawaleyali la ko bari nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye k'olu ka dɛmɛ sɔrɔ o de y'a to u y'u ka danaya d'a kan k'a ka projet sugandi walasa cogoya min na a n'a ka jamakulu bɛ se ka maaw ladɔnniya siraban kasara kow n'a binakun kan minisiri min ka ca ɲɛsilen don siraban kasara kow n'a binakun kan a ka nɔnabila y'a yira a ka laseliw kɔnɔna na ko nin kɛnɛ min ɲɛnamayalen filɛ nin Madame Sise Asitan Jane fɛ a n'a dɛmɛbaga jɛkulu ko nin y'olu bolo nisɔndiyaba de bari maa sɔrɔla ka far'u kan k'u dɛmɛ u ka kɛlɛ la. Vraiment n bɛ coordinatrice fo mais parce que a ye ŋaniya ɲuman ta mɔgɔ o mɔgɔ mun ye ŋaniya ɲuman ta ka a ka jamanadenw sɛgɛrɛ
pour que, parce qu'il y a eu aujourd'hui, il y a circulation, Bamako circulation yebi. Sinon Mali circulation benia yebi. C'est-à-dire que watu dola mogo chaman be circulation donc kosobe. Mais à Nazar que wil que do chaman ke. Mais ni mogo nana faran kantuguni ka foko kabe en demain en kabara là. Donc avec kamako avec un nimisi wasa. Ama wladoniya k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ kun donna ni Mali jɔnjɔn dali ye ani dugutigiw ni merilakaw ka bisimilaliw. Ɲininkali ni jaabilo siraban kasara kan o de kɛra ka nin sigi in kuncɛ. Kɛnɛba min bɛ sigi Mali jamana kɔnɔ jɛgɛ tɔgɔ la n'an b'a wele ko journée nationale des poissons ni ɲinanta tun ye a tako 4nan a baaraw kuncɛli kɛra ka bɛn fɛn min ye mɔgɔbaw olu caman kɛlen ka kɛnɛ lasɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Palais de la Culture Amadou Ampatiba ale kɔnɔna minɛna k'a fa dew ka sanga ni nin baaraba in a kuncɛli ye baara min senfɛ laɲiniw caman kɛra ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ani dɛmɛbagajɛkulu Sherifla Jabarani so tɔgɔ la Mamadu Ben Sherif Sumano a n'a ka jaritala Dramane Male olu tun bɛ yen nɔ. Tile saba kɔnɔna la jɛgɛ tɔgɔla dun kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnbagaw ye foirew sigi walasa ka jɛgɛ kofɔ hakili jagabɔ kɛnɛw sigira ɲɛnajɛw kɛra fɛrɛ fɛn o fɛn bɛ se ka tigɛ walasa jɛgɛko bɛ se ka don ba la ani don nataw la Mali ka se ka kun n'a yɛrɛ ye jɛgɛko la a baaraw kɔnɔna la ɲɔgɔn danba fana kɛra kurunboli na siraw kan mun senfɛ prix kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ di ni a bɛ fɔ prix ma ko général d'armée Assimi Goïta. Premier ministre tun bɛ yan an n'o jɛra ka kurumakaruw kɛ ɲɔgɔn fɛ o baara ninnu kɔnɔ a bɛ fɔ mun ma foire au poisson an y'o boloda aw y'a ye jɛgɛ mun tun bɛ yan I b'a fɔ ko Mali jɛgɛ bɛɛ tun bɛ yan jɛgɛ suguya bɛɛ tun bɛ yan nin tile saba in kɔnɔ o kɔfɛ an ka seko n'an ka dɔnko an bɛ fɛn o fɛn dɔn jɛgɛ la minnu ye jɛgɛ tɔrɔlaw ye minnu ye jɛgɛ dumuni feerelaw ye minnu y'a minɛn feerelaw ye minnu ye jɔ feerelaw ye maa maa n'i bolo bɛ jɛgɛ la a bɛɛ tun bɛ yan a fɔ jɛgɛ suguya fɛn fɛn ma a jeninen a yiranen a balabalalen a kɛ supu ye a jɛgɛ suguya bɛɛ lajɛlen dɔ tun bɛ yan an y'o baara kɛ o kɔfɛ an ka san o san an ka texte b'a fɔ k'an ka assemblée générale ordinaire kɛ an y'o fana kɛ ka an ye baara minnu kɛ san 2025 kɔnɔ k'o da tɔndenw tulo kan an bɛ programmation min kɛ 2026 la k'o yira tɔndenw na ka rapport n'a bɛ fɔ o ma financier n'o ye musakako ye k'o ɲɛfɔ musaka minnu bɔra u donna jumɛn na mun de kɛra ani partenaires bɛ niveau jumɛn na ani an ka partenaire dɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye PRTD ye an jɛra ka baara minnu don ɲɔgɔn fɛ o plan d'affaires joli financera joli tora mun de kan ka kɛ pour que hali bi an ka jɛgɛ maa bolo bɛ jɛgɛ la o ka se ka financement dɔ sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ ça ma sisan journée a kɛra a donna institutionnalisera an ye san 2 kɛ k'a ɲini mais ala barika la conseil supérieur tɛmɛnen na a lawaleyara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ san o san nin kɛnɛ in bɛ sigi jɛgɛtigiw tɔgɔ la a yirala la fana k'a fɔ interprofession n'a bɛ fɔ o ma reconnaissance de l'état o reconnaissance fana signena ministère saba fɛ n'o ye ministre de l'élevage ministre de l'agriculture ani ministre du commerce et de l'industrie n'o ye reconnaissance ye vraiment an wasalen nu ɲina kosɛbɛ k'a fɔ an ye baara minnu don salon an ye baara in kɛ fo ka tɛmɛ mun tun bolodalen kan. Ministre mun ɲɛsinen don baganmara ani jɛgɛminɛ kunkanko ɲɛnabɔli ma ale y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ k'a ɲɛsin ko labɛnbagaw ani a jɛɲɔgɔn ministre minnu ye wulikajɔ kɛ walasa nin baara in bɛ se ka kɛ ka ɲa cogo min na a da sera nafaw ma jɛgɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga la ani dun ka fa sabatili ma. Ka jɛgɛ mo ani jɛgɛ mara k'a senkɔrɔma tintin k'a yira an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ la k'a fɔ jɛgɛ ye fɛnba de ye premier ministre y'a fɔ kunna sini a ko n'i ye an ka nafolow kɛmɛ sara la ayiwa jɛgɛ mara ni jɛgɛ mo bɛ 4 de ta a b'a ɲinan fɛ an k'an jija a ka caya n'o ye or bi na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ caman baara ka kɛ gouvernement a sanfɛla président de la transition a sɔnna ka ni defaya ta premier ministre nana a kɛnɛ kan ayiwa mɔgɔw minnu b'ala k'an dɛmɛ banque mondiale ani ministère de l'environnement de l'assainissement et du développement durable o y'a seko kɛ o fana bɛna seko kɛ aw yɛrɛ b'a dɔn sango a ye miliyari 7 de d'a ma san 7 kɔnɔ digi kɛra la ɲinan 2025 caman bɔra la parce que non seulement
miliyari kelen ni miliyɔn kɛmɛ bɔra la mais miliyari fila ani miliyɔn kɛmɛ kɔnɔntɔn de bɛna waleya 2026 la an b'a fɔ ayiwa jɛgɛ maralaw ani jɛgɛ mɔnnaw ye u k'u jija an ka ɲɔgɔn fɛn o fɛn b'a la ka f'u ye PRDT fɛ ani an ka direction nationale de la pêche ani anw yɛrɛ u k'o tɔpɔtɔ pour que dun ka fa n'an b'a ɲini an ka jamana kɔnɔdenw ye an ka jɛgɛ ye sanuman don mais jɛgɛ mun bɛ na ka bɔ kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn caman b'a kɔnɔ donc n'an y'an jija a yɛrɛla k'a fɔ an bɛ fɛn mun dun o ye 300 ye mais bi bi in na anw b'a la ka mun sɔrɔ o ye 120 tonnes san kɔnɔ donc o kɔrɔ ye k'an bɛ mun sɔrɔ a tɛ boli kɛ k'an k'an jija an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila pour que dun ka fa ka se ka sabati an ka jamana in kɔnɔ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ jɛgɛ tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen mun ta ko naaninan tun baaraw bɛ sen na a kun cɛra ni prix di ye k'a ɲɛsin kurunbɔlaw ma minnu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. hali bi kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ nin bɛ tali kɛ seko ani dɔnko o ma mali jamana kɔnɔna na an ka lajɛrɛsoba n'o ye centre international de conférence de Bamako CICB soba min bɛ yen n'o ye Sal Jeli Baba Sisoko ale minɛna k'a fa dewu ka bɛn ni fɛn min ye Seko Buware ale ka ja min bɛ yira mali kɔnɔna na malidenw na n'a ye sangaba sɔrɔ a tako sabanan n'o ye saison 3 ye o baaraw olu dayɛlɛla ni jasoba in ale ɲɛmɔgɔw ani a baarakɛlaw ka fara mɔgɔ caman kan i n'a fɔ CNT maaw olu ni maaba wɛrɛw u bɛɛ lajɛlen yera ni saison sabanan in n'a bɛ tali kɛ Seko Buware la o baaraw nundonni na ka baara ninnu sigira sen kan kora filimu maaw fɛ an ka ɲinikɛla Tɛnɛɲa Tarawele ani Abdoulaye Sogodogo olu tun bɛ yen nɔ Sherifila Jabarani so tɔgɔ la. Seko Buware saison 3 baaraw lancement kɔnɔna la acteur principal n'o ye Habib Dambele a kɛlen ka kuma galama ta a y'a yira an na k'a fɔ ko don bɛɛ tɛ mɔgɔ kuma don ye a sɔrɔla ka nisɔndiya foli ta k'a ɲɛsin u dɛmɛbagajɛkulu bɛɛ ma fo ka taa bila a limanaw la foli belebeleba a y'o ta k'o ɲɛsin famɔku ma n'o bɛ baara kɛ ni jamana dɔ de ye n'an b'a wele ko Danemark k'a sanga ni u ka ŋaniya ɲuman baara ye dɛmɛ donni la Mali ma walasa mɔgɔw bɛ se ka faamuyali kɛ cogoya min na yɛlɛma ka don kow la n'u ka baaraw ɲɛsin bɛ o n'a ɲɔgɔnnaw de ma. Awɔ nisɔndiyalen don parce que d'abord n ye président ye nin san kɛ culture san ye nisɔndiyalen don parce que Mamoudou Dafé ministre de la culture o ne kɛ parrain nisɔndiyalen don parce que an ka structure n'o ye Kora Film ye a bɛ ka a ye Seko Buware saison sabanan lancement de boloda bi o nisɔndiya bonyana ma kojugu n b'Ala fo. An tɛ se k'a bɛɛ fɔ a yɛrɛ n'o tɛ n'a bɔra a bɛna na a kɔni a bɛ fɛn dɔw ka ɲi o voilà. De toute façon an ka adamadenya kɛcogo de don an ka kelenya don an ka badenya don an ka sinjiya don a bɛ kuma nin bɛɛ de kan Ala sago i sago ka jama bɛɛ fo ka jama bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ ko Ala ka barika don Mali la Ala ka barika don Maliyaw la. Kora Film ɲɛma n'ale ye minisiri kɔrɔ ye min kun bɛ Seko ni dɔnko kunna a ye ɲɛfɔli dɔɔni k'an ye kun min na Seko Buware saison 3 lancement bɛ ka kɛ. Min bɛ na la o bɛ Seko Buware de kan an bɛna don kalata labɛnni de la an bɛna don o kɔnɔ o kalata labɛnni na Seko Buware ye kalata ɲɛmɔgɔ de ye kala tɛ taa ale ye dɛ kala kan ka taa mɔgɔ min ye o ye Baro Dambele ye o ye muso ye yanni mɔgɔw ka so a ma kɛlɛba de bɔra o la sisan mɔgɔw sɔnnen o ma ayiwa baara de bɛna kɛ sisan ayiwa kalata bɛ se ka labɛn cogoya min na Seko Buware ye Baro Dambele ka ɲɛmɔgɔ ye ayiwa mɔgɔw bɛ se ka faamuyali kɛ cogoya min na ayiwa kala ka taa a ye an bɛna don o de kɔnɔna na sisan kalata an yɛrɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko kalata an ka jamana kɔnɔna na kirikara waati ta de don kɛlɛ b'a la suɲɛni b'a la bɛnkanni b'a la ayiwa bɛɛ bi sigilen bɛ fɛn min kama dɔ ka d'an ma dɔ ka d'an ma dɔ ka d'an ma ayiwa an bɛna o de walawala mɔgɔw ɲɛna aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko saison fɔlɔ la Misitan bolila Misitan kunba bɛ mɔgɔw la Seko Buware fana kunbɛ bɛ mɔgɔw la n'a y'a sɔrɔ ani Misitan bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ alors o kunba kosɔn
ani a diyara mɔgɔw ye cogo suguya dɔ la o de y'an bila san 20 tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa k'an cɛsiri ka nin baara nin daminɛ min banna sisan fɔlɔ la min filanan min dara kan ani sabanan na seko hakili tɛ se ka bɔ muso min y'a bila n'o ye mesitan ye o de dun fana ka di mɔgɔw ye o de y'a to bibi na an kɛtɔ ka fɛnw jira an y'an gɛlɛya ka mesitan don a la parce que mɔgɔw bɛ an ɲininka tuma bɛɛ mesitan bimi minisiri min bɛ seko ni dɔnko ni bolola baarakɛlaw kunna n'o ye Mamu Dafe o ka chef de cabinet Saliya Mali a kɛlen k'a ka nisɔndiya yira a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a ɲɛsin maa o maa de sen donna nin baara in na fo ka taa bila FAMOC la n'ale de y'a musaka dibaga ye. Yani an k'an da don 3e saison na ayiwa Seko Buwarɛ ka première saison ni a ka 2e saison ye min ɲɛ mɔgɔw ye a ye mɔgɔw nisɔndiya cogo min na a ye mɔgɔw sewa cogo min na ayiwa Mali danbe minnu bɛ a kɔnɔ ayiwa an ka jɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ ayiwa an ka ɲɔgɔn bonya ayiwa o baaraw o hakilinaw de b'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko valeur ayiwa n'i ye o première saison ta ka se 2e saison o bɔli bɛna daminɛ ayiwa bɔli bɛna daminɛ télé la mɔgɔw bɛn'o ye bi an ye 3e saison ayiwa bɔli de boloda ayiwa o baaraw bɛna da don donc an bɛ ya o hukumu de kɔnɔ ayiwa saison 2 min tɛmɛna ayiwa olu ye min ɲɛ mɔgɔw ye baara minnu kɛra o kɔnɔna na bonya minnu kɛra o kɔnɔna na ayiwa olu de bɛna fɔ sabanan na nka Gima yɛrɛ ye mɔgɔ min ye ni ayiwa an ko a ma ko Abibu Danbele mais mɔgɔw b'a dɔn Gima national de la dɔw ko ma Seko Buwarɛ ayiwa a ye jɔda min kɛ an ka Seko ni an ka dɔnko la an bɛ o foli k'a ye. Nin kɛnɛ in ka nabagaw garisɛgɛ donna de Seko Buwarɛ saison 3 ja dɔw lajɛli la min kɛra nimisi wasaba ye u bolo o min kɛra nɛnɛli dɔrɔn de n'u kun t'a fɛ a ka jɔ yɛrɛ hakililajigila commune 3 mairie ka nɔnabila o ka bisimilali foli ka ɲɛsin nabagaw ma o de kɛra ka sigi in baaraw nun don ni o kɔrɔfɔw kɔnɔna na a ye kora film ɲɛma a n'a dɛmɛbaga jɛkulu félicité ni k'u encouragé u bɛ k'u seko n'u damayira min kɛ Mali cinéma ko la. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ Union et coordination d'associations pour le développement et la défense des droits du démunis bakuruba la UACDDD ka sanga ni a ma ɲɛmaw ka laɲini an'u ka baaraw bolodatogo ye a kanu ka lajɛrɛ basigi sen kan lajɛrɛ min sen fɛ sɛnɛkɛla minnu bɛ sirakɔrɔla commune kɔnɔna na u y'u sɛbɛn d'u ma sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ u halala dugukolo min bɛ yen nɔ k'a jira k'a fɔ ko o y'u ta ye o baara kofɔlen ni a jara cikɛlaw ye kosɛbɛ n'an b'a wele ko commission foncière kofob nin baara kofɔlen kɛra waati kɛrɛnkɛrɛn sirakɔrɔla a n'a lamini cɛ ani muso denmisɛn ani maaba u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni lajɛrɛba kɛnɛ kan an ka ɲinikɛla Kadija Tarawele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko la. Kofob maaw olu ka laɲini ye ka wuli ka jɔ kɛ degun ani kɛlɛ minnu bɛ don maaw ni ɲɔgɔn cɛ dugukolo ko la. I ye nin décision in ta k'a la nin décision ye fanga de segi dugutigiw ma duguw kɔnɔ donc pour que dugutigiw yɛrɛ k'u ka kow ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ u ma wuli ka taa mɔgɔ wɛrɛ da don a na donc mankan mana tɛmɛ mɔgɔ ni mɔgɔ cɛ donc an ka ɲɛnabɔ an ka duw kɔnɔ donc du kɔnɔna mana bɔ yen an ka na bulonw kɔnɔ a ka fɔ bulon kɔnɔ k'a ban an yɛrɛ dama na yani an ka se fanga ma. An bɛ ka baara minnu ɲɛɲini k'a ɲɛsin u ma kunnafoni di dugu ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma baara min sɛbɛn min dilen filɛ ne ye yamaruya sɛbɛn ye a labaaracogo ɲuman k'o ɲɛfɔ u ɲɛna a dira kun min kama u ka se k'o lasabati. Fɛn min ye Sirakɔrɔla arrondissement Baba Commanda ye kuma talen kɔ a fɛ laɲini minnu bɛ a bolo la ka ɲɛsin ni sɛbɛnkura min di la n'o bɛ dugutigilakaw yamaruya ni ka dugukolo ko ɲɛnabɔ a y'a ka laɲiniw da kɛnɛ kan ka ɲɛ. U kunnafonina fɛn caman kan u lakalanna fana fɛn caman kan ko u ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ maintenant o kɔnɔna na u kalan bɛɛ kelen kɔfɛ décision bɔra bi décision dir'u ma mais maintenant bi hakili la u ye kunnafoni caman sɔrɔ kalan caman kɛr'u kun a donn'u kun na u ka se ka baara kɛ ka ɲɛ kɛlɛ kana bɔ dugukolo ko la tuguni fɛn o fɛn min wulila k'a fɔ ko kɛlɛ bɛna don dugukolo sira kan
u ɲɔgɔn cɛ a ka se ka ba yen a kana sa an ma kuma tɛ ka taa tribunal ma ni baara in kɔkunba yɛrɛ y'o de formation min dir'u ma kana min kɛr'u kun hakilila faamuyaliba sɔrɔla o nisɔndiyaba de bɛ yen parce que ni problème du kɔnɔna na ni problème tɛ yen alhamdulilayi o bɛ sigi ja. fɛn min ye UACDD kɔkɔrɔdonbaw ye olu kɔni ye nin wale in tanu ni ka u ka layidu kurakuraya nin jɛkulu in kɔkɔrɔma donni na. donc yɛlɛbɛli kɔni ka attente ye min ye o ye hali bi ayiwa UACDD a ka continuer ka se ka kunnafoni di commission faussaire mɔgɔw ma yamaruya sɛbɛn in dɔrɔn t'a ye parce que ni n'u sigira bon tableau de b'u la u kan ka baara kɛ cogo min na u kan ka baara kɛ ni baara minɛn minnu ye an b'a ɲini hali bi UACDD fɛ olu ka tɛmɛ n'o ye u ka commission ninnu bilasira o siratigɛw la pour que u ka se k'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ kosɛbɛ. fɛn min ye dugutigilakaw ye olu kɔni y'u ka nisɔndiya jira ka sanga ni nin waleya in ye o min bɛna dugukolo segin dugutigilakaw ma ni ka a kow ɲɛnabɔ. ni dugukolo segira a tigiw ma an bɛna ɲɔgɔn faamuya a bɛ kɛ sigi ka fɔ ye n'a ma se mairie la n'a ma se kumandanakaw fɛ ye n'a ma se tribunal la a tribunal ye nafa foyi t'a la o kuma an bɛ foli kɛ ko bɔ ka nin a diyara an ye ka dugukolo segin dugutigilakaw ma a diyara dugu bɛɛ ye sagura dugu 55 a diyara a bɛɛ ye. an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin lajɛren kuncɛla ni nin sɛbɛn in yɛrɛ dili ye jakulu ma jakulu minnu sigila sen kan a baara ɲɛnamayali la. kunnafoni kuncɛla madame Kane Lala Kane ka bɔ garantigi bugukaw fɛ yen nɔ ale y'a kanu k'i sen da an ba Ayidara tanti Fatumata Tarawele ale sen da nɔ la ka sanga ni ɲuman walew olu caman kɛli ye ka i bolo fa k'a to ka alisilamɛw k'u magɛn ni fɛn caman ye min dɔw bɛ tali kɛ fɛn min ye selidɛbɛnw ani seli tapiw cɛɲumanw selidagaw ka se alikuranɛ sanuma ani kɔlɔsiw a ye o caman de ta ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin kabala ɛsi ale misiriba silamɛw ma baara in kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛn alisilamɛw caman ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'u ka nisɔndiya yira Kafunɛ Bacili Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko tɔ la. Lajalifɛnw na dɛbɛnw b'a la tasaliw alikuranɛ sanuma ka se kɔlɔsiw ma a ŋaniya jira kɛra madame Kane Lala Kane de fɛ ka ɲɛsin kabala ɛsi misiri ma. Kɛnɛ in kan association Ayibaw Fatima Zahra tun bɛ yen nɔ ka se ka na u ka kelenɲɔgɔnya ni bilasirali ani foli ni barikada yira madame Kane Lala Kane la o min ɲini hakilina ɲumanba ta hakilina min n'a y'a misali ɲuman sɔrɔ association Ayibaw Fatima Zahra présidente d'honneur la n'o ye madame Haidara tanti Fatumata Tarawele ye. Tanti Fatumata min bi baara caman boloda ani ka baɲumankɛ waleya caman kɛ san o san k'o kɛ hinɛ lase ni tasibila ye ani hakili jigin ye ka taa Fatima Zahara ma ka sanga ni a ka bangeli sankunbɛ ɲaɲaliw ye. Madame Haidara tanti Fatumata Tarawele kɛra misali ɲuman ye madame Kane Lala Kane ma o de kama a y'a ŋaniya siri ka nin n'a ɲɔgɔnna dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin kabala ɛsi misiri ma. Dɛbɛ in kɔni ka ca kosɛbɛ ne nana sɔrɔ dɛbɛw sirila tiɲɛna n tɛ se ka dɛbɛ ninnu hakɛ fɔ parce que u ka ca a kɛn bɛ koli-koliw de ye ani seridaga caman ani kurana tiɲɛ yɛrɛ la ani kɔlɔsi nisɔndiyaba b'an na wulada in na Fatumata Zahra ko la sabula nin sababu ɲuman ye jumɛn ye an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara n'i y'a ye an ye Fatumata Zahra dɔn Haidara sababu de don an ba Fatumata Tarawele madame Haidara ale de ye nin baara in ta k'a yira diɲɛnama la ni yiri bonyana a bolo fara bi caya bolo fara jɛna kana se garantigi bugu an ba Lala Kane madame Kane ale ye Fatumata Zahra ladigi o tuma na tani Fatumata Haidara k'o ladigi a ka wale ɲumanw na wale ɲuman dɔ na an kuntigi Muhamadu denmuso n'o ye Fatumata Zahra El Batu ko ka a bonya yira diɲɛnama la o sababu de nana ne nin ye ka dɛbɛw ta ani selidakaw ani kurana ani kɔlɔsi ka misiri magɛ misiri min mako bɛ a la n'o ye kabala ɛsi misiri ye Lala Kane de y'an bila kana wulada in na kana bonya ka kalaban ɛsi misiri la Fatumata Zahra bonya kama u ka duwawu kɛ an karamɔgɔ ye ka duwawu kɛ an ba Fatumata Tarawele ye ale min kɛra sababu ɲuman ye ka dayɛlɛ ni ɲumanya baara in n'a bɛ kɛ sababu ye ka diinɛ yɛrɛ dɛmɛ laseli nɔgɔyara kabala ɛsi misiri ma ala ni association Ayibaw Fatima Zahra ka dɛmɛ kɔnɔ ka sanga ni madame Haidara tanti Fatumata ka yamaruya ye ka n'u badenmuso ka dɛmɛ in bisimila ni o ye Kane Lala Kane ye dɛmɛ yɛrɛ bisimilara misiri min kɔnɔ ni o ye kabala ɛsi misiri ye a imamuw ye foli ni barikada kɛ
Famata Jaraw mɔgɔ min b'o ka fɛngɛ kɛ ye komi alakira ka ko fɛngɛ kɛ parce que mɔgɔ bɛ alakira yɛrɛ ka bɛnna ninnu fɛngɛ la vraiment ko de ala yɛrɛ donc an bɛ hali bi u fɔ k'u tanto vraiment u yɛrɛ minɛ min d'a ma an b'u barika da hali bi a barika u ye an b'u tanto. Silamɛ an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ fa la an bɛ ba la an minnu jɛra ka nin dɔn degun bɛ anw kan ni dɛsɛ bɛ an balimaɲɔgɔnw kan ka da Fatumata Zaharaw ka bangeli ko kɛnɛ kan alhamdulillah an ma dan sɔrɔ o la a ye an b'a ladege a ye an kɔrɔmuso ladege kira denmuso n'o ye Fatumata Zaharaw ye an bamuso de don an mɔmuso de don an b'a fɔ kɛnɛkɛnɛ an kɔrɔmuso de don ni an ko an bamuso de don a jɛna an ma quoi sabula ale ye muso ye muso cɛsirilen don a ye cɛsiri diinɛ la a ye kira dɛmɛ a ye silamɛw dɛmɛ bon a kan ka ale ka bonya wallahi an ma dan sɔrɔ a ka ko la ala ka a ka ton t'a ɲɛ. Dɛmɛ diliw ani duwawutaw olu kɛra ka sigi kuncɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin. O de bɛɛ fɛnɛ bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni kuma ye foli bɛ kurakura ka ɲɛsin an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sɔɔni sisan ni an wulila Bubakari Tarawele Dawuda Tarawele Bokele u n'u ka maa welelenw San Langlebuwa olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Sirifila Jabarani so Jabarani sanfɛ aw ni ce aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.